Ka mɔgɔ nɛgɛn a ka baara kɛ walima ka mɔgɔ bila baara la fanga la, o danfarabɔ ye jumɛn? O bɛ fɔ cogo di? Bi mɔgɔw bɛ a kuma fila ɲagami. An bɛna o de ɲɛfɔ aw ye sisan, diyagoya ani goyagoya. An ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen. Bi an bɛna kumaden fila de ɲɛfɔ. Mɔgɔw bɛ min fila ɲagami walima mɔgɔw bɛ min kelen ta k'o labaara a fila bɛ nɔ la. O la an fɛ yan bi, ni mɔgɔ n'a ye mɔgɔ bila baara la fanga la, a bɛ fɔ o ma cogo di? Mɔgɔw b'a fɔ ko a y'a jagoya k'a bila a la. Walima ni muso taara k'a di cɛ ma k'a sɔrɔ u fila si ka diɲɛ ma ɲini, a bɛ fɔ ko u jagoyara k'u bila a la. Yala o fila fɔ cogoya o ka ɲi wa? An bɛna olu fila de danfara bɔ sisan aw ye. N'i ye mɔgɔ bila baara la fanga la k'a sɔrɔ nɛgɛni foyi t'a la, a bɛ fɔ o ma ko goya. I y'a bila baara la goya de kan. Nɛgɛni foyi tɛ o la, a bɛ fɔ o ma ko goya. Nka n'i ye mɔgɔ ma nɛgɛn k'a bila a ka baara kɛ, n'a ma sɔn nɛgɛni ma k'a sɔrɔ ka a fɛngɛ a kɛ ni fanga ye a ka o kɛ, o de bɛ wele an ka kan na ko diyagoya. I y'a nɛgɛn a ma sɔn, i sɔrɔla k'a kɛ ni fanga ye walasa a ka se k'o ko kɛ, a bɛ fɔ o de ma diyagoya. Diya ani goya, goya ani goya, nin de ye u fila danfarabɔ ye. Ni mɔgɔ ma sɔn ko dɔ kɛli ma, n'i y'a kɛ ni fanga dɔrɔn ye, nɛgɛni t'a la, a bɛ fɔ o ma ko goya. Ni ye mɔgɔ nɛgɛn n'a ma sɔn ka sɔrɔ ka a kɛ fanga la walasa a ka ko waleya, a bɛ fɔ o de ma ko diyagoya. O la ni kan tɛ kalan, i b'a ye k'a fɔ kan kumadenw bɛ ɲagami mɔgɔ bolo, bawo kan kalanbaliya bɛna kɛ sababu ye ka kan ɲagami, ka kan latunu dɔɔni fɔ ka kan faga. O la an ka kan a banalen don, an bɛ fɛ ka o de furakɛ. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen.